An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sutuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo don bi y'o tile 28 ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ sunkalo kɔnɔ ye bi y'o tile 7 ye jate la san kalo 8 na don hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ. K'aw ladɔn k'a fɔ kunu sufɛ ni ka dugujɛ kunu na walejugu kɛbaw olu taara ka taa ben an ka jamana lakanaba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u filɛ marakala pɔn yɛrɛ kɛrɛfɛ sarakala yɔrɔw la ye ka taa ben olu ka maa dɔw kasaraliw ni na an ka lakanabaw la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dugu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ jadawala tigɛlamaw tun y'a yira k'a fɔ ko dugu ninnu ka wuli ka bɔ yen kunu o dugu ninnu wulila ka na suala kɔnɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Sogonikɔkaw fɛ yen surɔ polisilakaw olu n'i ka dɔn k'a fɔ telimanibola dɔ i ka dɔn o kɛra ɲɔgɔn na ko telimanibola in a na kɛ polisilakaw ye ale gɛn o kɔni kɛra so ye ale bolitola taara mototigi wɛrɛ u donna ɲɔgɔn na ka telimanibola in ni ka kasara nin na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Minisiri ɲɛma ale tun bɛ Fespago la Burukina jamana kɔnɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya marakala pɔn n'i digɛna ka bɔ marakala pɔn kɔnɔ na i kundalen ɲɔgɔn kan kilomɛtiri 2 dama i bɛna se pɔsu min ma n'i y'a sɔrɔ an ka lakanaba ninnu bɛ yen kabini sangajan n'i sera yɛrɛ ma o larawulibaw ta o yɔrɔ in na dugu min b'a yɔrɔ la o ye sarakala ye ntɛnɛndo nɛgɛ kaɲɛ 1 n'i y'a sɔrɔ o ye 1 heure du matin o tɛmɛnen ni sanga 50 bɔɲɔngo ye wulikɛjɔ kɛbaw n'i y'a sɔrɔ marifatigi dɔw ye kojugukɛlaw k'a sɔrɔ k'u to sarakalafɛla fɛ ka marifaw ci mugujugu ko cira ka ɲɛ sanga lakanaba ninnu dagayɔrɔ ma ye o kɔni kɛra so o yɔrɔnin bɛɛ la wulikɛjɔ ta ni ka se ka jaabili ta ka ɲɛ suma kɛra marifaciw tugutugura ɲɔgɔn na k'o kɔni kɛ marifaci ye lɛrɛ kelen ni kɔ o kɔfɛ u nana don yɔrɔ in na ka sanga ni maa dɔw ka sira yɔrɔ in na ye k'olu kɔni balala ka min mɛn ten Allahu akbar o de bɛ ka fɔ o kɔni kɛra so ye an ka lakanaba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ bafo olu fana ka wulikɛjɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la n'o ye renfort ye ka se ka na yɔrɔ in na o y'a sɔrɔ u ye wulikɛjɔ kɔni kɛ u ye tiɲɛniw ta ka ɲɛsin yɔrɔ in ma ka tila o kɔfɛ bolimafɛn dɔw ka tila ka sira minɛ n'olu ye bafo surasiw olu nana ka na lakanani kɔni ta ka ɲɛsin yɔrɔ in ma sa olu nana kɔni ni kana bɛn ni dugujɛda yɛrɛ ka to yɔrɔ in na kunnafoniw na k'u talen kɔrɔ kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ o yɔrɔ in na ye maa min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ chef de poste ye n'a wele ko Ina Mudo k'ale kɔni kasara nin na ka fara maa kelen wɛrɛ kan ni maa minnu bɔlen ne fulunin na u tun bɛ ka dɔn k'a fɔ lakana badabara la faso ye u ka wulikɛjɔ balalen tun bɛ sen na ka se ka faso kɔni k'ale lakana u ni maaw bɛnnen tun bɛ sigida la ye kosɛbɛ dugu jɛra kunun nɛgɛ kanɲɛ 14 waatiw la an ka lakanaba tɔw ye fɛɛrɛw kɛ fure ninnu ka se k'olu ta ka taa n'u ye Segu maa caman ka fɔla yɔrɔ ninnu na bi marakala pɔn kɛrɛfɛ kilo 2 ka na ni ɲɔgɔnɛ gɛlɛya ta ka ɲɛ sanga lakanabaw ma ka kɔn nin ye pɔindan yɔrɔ la pɔindan sirafara la n'i bɛ taa dugabugu temu sira fɛ u tun ye wulikɛjɔ ta kabini sangaja ka ɲɛ so yɔrɔ ma ka tila ka na nin baara ninnu kɛ hali bi wulikɛjɔ minnu bɛ senna bi an bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ni k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sango ni gɛlɛya ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na maa caman ka fɔlɔ u tɛna nin kɛ dugu si fɛ n'i y'a sɔrɔ dugu yɔrɔw la ni maa dɔw m'u ye walima maa dɔw t'u kɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la ko fɔ fɛɛrɛ de ka kɛ an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara ninnu bali an bɛ dugawu kɛ maa minnu kasaralen filɛ nin na a kɛra faso ka ca la a kɛra faso ka kunkɔrɔta kɛnɛ kan yɛrɛ bɛ Ala ka badabada nɔgɔyaw ye basigi lafiya min na mago b'o la Ala ka jamana ni k'a bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balɔran k'a fɔ dɔgɔ firi marabolo dugu dɔ ka taa se Suala marabolo kumaw tun bɛ sen na jadawala tigilamaw kuna se ni ka dugujɛ kununko ntɛnɛn na u tun nana k'a fɔ ko dugu ninnu k'u ka wuli o dɔ ye ka dɔgɔ Fumanbugu ye o dɔ ye Sɛgɛndara ye o kuma minnu tun bɛ sen na ko tɛ ɲɛ a kɔ wulikɛjɔ kɔni kɛra kununko maaw y'u ka minɛnw cɛ o wulikɛjɔw senfɛ k'u ka minɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ni sɛw tɛ ani jɛnɛduganu k'a tɔ to dugu jala ye ten yaasa ka nin pɛrɛdi garaba nin baara min kɛra dɔgɔfirikaw ka donso ka ɲɛma Umaru Kulibali b'an bolo nin waati la nɛgɛ kan e jɔnni ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Umaru Kulibali ka bɔ dɔgɔfiri misira kɔfɛ ne ye donso ka kumada ye Umaru Kulibali an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunna sini ko jadawala tigilamaw tun taara farabu kɛrɛfɛ dugu dɔw k'u taara yira Fumanbugukaw ni Sɛgɛndarakaw la k'u ka wuli ka bɔ yen ko sɔni kununko Lazara cɛ ko dugu ninnu tilala ka wuli a ko kɛra cogo di Abdulaye Kulibali kunna sino jadawala tigilamɔgɔw nana Fumanbugukaw ni Sɛgɛndarakaw fɛ u ka wuli ka bɔ yen sanni Lazara cɛ
no kun be kun wonde ne la sarama quoi ala ka dugu fila be wula kana chola ni kan kele kera an yɔrɔ dɔgɔ Afrika ma kumi y'an dabali ban parce que farabugu datugulen do a bɛ sanjoli bɔ o kɛ m'an bolo kamana gan ye an bɛ kɔntara ko simina ka mɔgɔ nana farabugu bɛn se ka dɛrɛ n'a fɔra ninnu fana na farabugu kɛrɛfɛla fana fɛ degun t'olu kan ko bɛnya bɛ n'olu cɛ n'a fɔra k'u nana olu fana ma u ka wuli ka bɔ yen nɔ pewu yɛrɛ olu wula o cogo la u bɛna min kɛ maa t'a dɔn dɔw farala an ka hami kan an bɛ yɔrɔ min na ko bi farabugu datugura san 2 dogolen tɛ Mali kɔnɔ maa si la. An ye kunnafoni sɔrɔ ko dugu in wulili yɛrɛ kugulama dɔw talen u ka minɛnw bila sɔnni u ka segin k'u y'u ka baganw cɛ ka taa n'u ye Tarawelelaka dɔw o ye tiɲɛ ye wa? O kuma o ye tiɲɛ ye Tarawelelaka dɔw bɛ yen nɔ sɛgɛndara maa caman kɔni bɔra n'i ka fɛnw ye nka ninnu Tarawelelaka ninnu ta kɔni u nana o bagan ninnu bɛɛ jɛ ka taa n'o ye. Nin kɔni kɛlen vraiment a y'an jigi misɛnya fɛn jumɛn na n'an jigi dɛmɛ an ka Mali gouvernement ni armée kan k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na armée montée en puissance k'u bɛna degun ta ka bɔ an kan toujours n'a fɔra ko dɔ bɛ ka fara degun kan o bɛ an kamana gan armée montée en puissance dɔrɔn o de y'an ka jigila misɛnya ye. Ka nin to sen na yalima maa bɛ se ka segin n'a ye ka fɔ farabugu labilali ko kuma min bɛ sen na k'a bɛna libéré wa? Farabugu libéré kuma min bɛ sen na anw fɛ an jigi kɔni b'a kan nka vraiment nin b'an jigi misɛnya la parce que san 2 dɔɔnin a bɛ libéré a bɛ ka fɔ a libéré la mais libéré a bɛ se ka ala bɛ nana a bɛ libéré nka an jigi misɛnya la ka sanga nin waleya ninnu ma nin ko in kɔni maa kelen tɛ dɛ ni mɔgɔ min sigi ko u ni karisalakaw don bi sini a bɛ se ka se yɛrɛ ma dɛ Ablaye Kulubali n ka foli bɛ e yɛrɛ ye i bɛ kunnafoni min cɛrɛ diɲɛ bɛɛ ka mɔgɔw b'a lamɛn fan bɛɛ fɛ an b'i fo k'i yɛrɛ waleɲuman dɔn o la ka foli lase i ni ka baarakɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Umaru Kulubali ka bɔ dɔgɔ firi dugu minnu wulila o dugu yɛrɛ kɔnɔna na an sera fila ta dugu ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen maa kelen-kelen Sɛngɛdarakaw fɛ yen Bayini Bɔre an ɲininkali k'ale yɛrɛ la ko yalima dugu wuli ko kuma min tun bɛ sen na k'a kɛra wa? Tiɲɛ don mɔgɔ si tɛ Sɛngɛdara dugu la to taara fitiri ka taa safo yɔrɔ la lɛni labɛrɛ ko kana mɔgɔ si sɔrɔ dugu kɔnɔ ko n'o ye mɔgɔ min sɔrɔ ko ni min sɔrɔ k'i y'a san an ye fanga wele k'a f'u ɲɛna u ma taa u ma jaabi d'a ma mɔgɔw kɔni wulila o wuli sugu la dugu jɛra fana sɔgɔma nana ko olu ma fɔ mɔgɔw ko olu tɛ se ka da o la kosɛbɛ an bɛɛ fana nana sɔ la sisan an bɛ dugawu kɛ ala ka jigi to a ma nɔgɔn foyi tɛ mɔgɔ si yen nɔ sisan bɛɛ bɔra maa si tɛ la buzurukan ni nagarakan ni sɔ la bɛɛ ma sin bila ka taa mɔgɔw nɔfɛ ne falikɔtɔ bɛɛ ta ka taa u tilima ka mɔgɔw ka minɛnw ta ka na bi maa si ka mana si ma si ala barika la an bɛɛ ngi ma ten mɔgɔ si tɛ dugu kɔnɔ si na bɛɛ nana sɔ la an bɛɛ bɛ sigilo yan. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Sɛngɛdarakaw ka seereya Bayini Bɔre ni tun ye ka ɲɛ min ye Famabugu o yɛrɛ min ye dugu n'i y'a sɔrɔ dugu in yɛrɛ a ka kɔrɔ ni dugu caman ye san 200 kɔ dugu in sigilen bɛ taa o la o fana u ko k'u ka wuli ka bɔ yen wa olu fana wulila yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali ka Zumana Kulubali ko in kɛra cogo di? Faamugu bɛɛ wulila a dilan ni yɔrɔ ka di i b'a fɔ ne Zumana Kulubali kɛra maa laban ye Faamugu an bɛɛ jiginna sɔ la a selen sɔ la a bisimila la yan maa kɔni m'an bisimila an b'an yɛrɛ condition na ka salanko fɔ ɲɛna gɛlɛya nasɔn dɔ nana Mali kɔnɔ Faamugu ye fɔ ka sɔrɔ tɔni 1 malo tɔni 1 yɔrɔ ka di a fɔ an denw gɛlɛya nana sɔrɔ yan diɲɛ tigɛ bɔ an kɔni bɔra sɛ ni pigeon ni kamiw kɔni tora dugu Faamugu la ɲɔna nafolo tɔ an y'an débrouiller ka na n'a ye dugu bɛɛ bɔra faamaw de taara nɔfɛ ka bɔ maa si ma taa an yɛrɛ bɛɛ bɔra ni yɛrɛ kɛ faveur ye balimaw wuli machine da k'i sɛgɛrɛ ani wotoro an yɛrɛ bɔra n'an yɛrɛ ko faveur ye faama kelen den mun y'a sɛgɛrɛ a tɛ yen kuma in fɔlen faamaw ye mun kɛ sani a kana se ka bɔ fɔ na kan ye ni fɔ bɔra bɛɛ baro ye e y'a ɲininka cogo min hali faama ma ɲininka ten Famabugu sigilen a bɛ se san joli ma a bɛ san 200 wa Faamugu kɔlɔn ɲɔgɔn tɛ lamini bɛɛ an diɲɛna ka bɔ ka bi ala k'i latigɛ don i Kulubali i se ka jamana fɛ an ka foli b'i ye ala k'i sara an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye ɲɛnatigɛ dɔ kan ye n'o ye Zumana Kulubali ka bɔ Famabugu k'u bɛ an fo k'an y'an se kɛ an ma fɛn kɛ an bɛ fɛn min fɔ jamana in an ye nin de fɔ a ma d'an ye k'a fɔ k'an b'a fɔ ko nin bɛna kɛ k'a bɛ tila ka kɛ min ka d'an ye n'an ye alerte di o kɔrɔ ye n'an ye wulikajɔ kɛ joona ni ka se ka kunnafoniw cari a baara min bɛ yen n'o kan ka kɛ waleyajugu kɛbaaw fɛ ka se ka baara in bali o de ka d'an tulo la an bɛ nin fɔ an ka jamana kɔnɔ bi caman bɛ yen i b'i kun fɛ caman bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ bi nin ka di ne ye ani nin yɛrɛ de ye tiɲɛ ye ani nin de b'a la ka kɛ nin si tɛ kelen ye f'a ka dɔn bi k'a fɔ gɛlɛyaba kɔni o bɛ yen dugu wulilen filɛ waati min na an bɛ ka duguw jate ko ka sanga ni an ka labɛnw ni minɛnw caya ye ko dugu fɛn fɛn wula k'u bɛɛ bɛ ka segin o de kumaw b'an da duguba kɔnɔ o waati kelen kɔnɔna na dugu b'a la ka wuli ka taa fɛ nin ye gɛlɛyaba de an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala ka kolosuma n'o tɛ nin ye basigibaliya cogo la ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ ala kana an ka jamana yarabi ala kana kɛ jamana min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ kɛ tɛgɛni camasere n'o tɛ basigibaliya kɔnɔ o bɛ ka cogo ka taa fɛ ala ka kelen ɲuman an ka jamana k'a kolosuma n'an bɔra yen Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Sogonikɔkaw fɛ yen min ye sɔrɔ ko telimanbolila dɔ ko polisilakaw ko k'u b'a jɔ a na kɛ a ma sɔn a kɔni turu la a fɔra cogo min na k'a gɛnna de
o gɛni de senfɛ ko ani jagatatigi dɔ o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔni telimantigi yɛrɛ binna o kɔni kɛra o yɔrɔni bɛrɛ la kasarala nin na wa ko a dalen mɛnna ye k'a sɔrɔ maga mana k'a su la o kɔni kɛra so ye Bamakɔ kɔnɔ na maaw fujina o yɔrɔni bɛrɛ la polisiw daga yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Sogonikɔ gidɔrɔndawolo yɛrɛ la o yɔrɔ in ka se ka taa yɔrɔ in ka kari maa caman ka fɔ la ko nin min kɛra nin ye dabalibanko de ye jama fɛrɛnda kɔni wulila maa dɔ b'u ka sira di baara in senfɛ an ka dɔw lamɛn. jeli tonen na ban jeli hadamaden kun jeli le filɛ nin teliman bolila le falen la ka joli lajɛ filɛ nin a ka moto filmé polisi kɛmɛ fila nɔfɛ o Mali kura i ma teliman diya minɛ o a ka minɛw de filɛ nin ye tantɔ kale kɔnɔ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maa dɔw kan ye wulikɛjɔw kɛra o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka lakanabaw bɔn kɛnɛ kan kɔfɛ mankanw sumana nka maa caman bɛ yen minnu ye sura bɛɛ ka dusumakasaya la an bɛ fɛn min fɔ maa ka n'i ka kiri tigɛ yɛrɛ ye an b'o de fɔ kuma caman an yɛrɛ dama ye ka tila ka fɔ an ka jamana marabaw ye aw minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni Ala ye mara latigɛ ka maradenw ka fɔ a ka dɔn de anw ye maa de ye o de la b'an mara n'i y'a ye ko aw bɛ yen a bɛ sigi place min na place in yɛrɛ k'aw ka ye sanfɛ ko dugumamaw de bɛ yen dɔ ka fɔ ɲɛ ye dɔ ka fɔ a cɛlakaw fana ye e t'i ka ɲɛmaa ye ni kɔmaw tɛ wa kɔmaw fana ka dɔn ko nin de ye ɲɛmaa ye an bɛɛ lajɛlen ka jisuma ka ngoli jira n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la ɲini fɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye maa bɛ fan jɛgɛ sugu la k'a sɔrɔ i ma kolo kari jamana in kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi k'an tɛgɛ di juruguma kelen na sango bi ni bɛɛ y'i miiri ka kɛta la k'i ka kɛta waleya jamana basigi an bɛ bila o sira kan Ala k'o hakilina ɲuman d'an kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen Mali ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kobala Mayiga bɛ Burukina FESPA ko kɛnɛ kan Mali kɛra jamana welelen kɛrɛnkɛrɛn ka Mali kɔni sɛbɛkɔrɔ bonya kɛnɛ kan o senfɛ an ka ministre ɲɛmaa ye kuma min fɔ ye Dr Choguel Kobala Mayiga an k'a lamɛn. Ngo a ye min ye bi a y'an fa kosɛbɛ ka Burkina bew bɛɛ fo k'u ka président son excellence Ibrahim Traoré u ka premier ministre Apollinaire ne b'a tɔgɔ fila Apo a kɛra n teri ye k'u fo ka Burkina peuple bɛɛ fo k'a fɔ Mali gouvernement tɔgɔ la période o période n'a nana génération o génération n'a nana problème bɛ a kan ka minnu solutionner problème min bɛ n ka peuple da la bi o ye sécurité de u bɛ k'an faga k'an denw faga k'an musow faga k'an cɛw faga k'an ka soldats faga ka désordre kɛ an ka jamana la an ka priorité fɔlɔ o ye sécurité bi n'a ye sécurité physique sɔrɔ an bɛ se ka dun ka fa sabati ka kalan sabati ka l'école jɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ mɔgɔw ka taa u ka segin ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ basi t'a la mun de b'o yamaruya d'a ma Ala an ka peuple de b'a d'a ma mais o ye min ci o ye an ka l'armée ye an bɛ ka interview di sisan an hakili sigilen don mun na parce que soldats dɔw bɛ front la Mali dɔ bɛ front la Burkina dɔ bɛ ka sa donc an bɛ min ɲini peuple fɛ an ka priorité ye min ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka soldats dɛmɛ ka fɛn o fɛn n'an bɛ se k'a d'u ma an k'a d'u ma k'u soutenir pour que u ka courage sɔrɔ k'an ka jamana libérer n'an ka jamana libérer la fɛn o fɛn an bɛ min ɲini jamana la démocratie o dun ka fa o école do a bɛɛ bɛ se ka kɛ ni jamana tɛ yen a tɛ se ka kɛ donc an ka l'armée soutenir o de kama y'a fɔ ko l'armée c'est la couronne vertébrale de la nation i n'a fɔ i bolo bɛ se ka tigɛ i tulo bɛ se ka tigɛ mais hadamaden mi kokolo karira e tɛ se ka sigi tuguni donc armée b'o cogo de la bi donc an ka l'armée soutenir ni lakanabaliya n'a banna an ka jamana kɔnɔ Ala barika la fɛn bɛɛ bɛ na n y'a fɔ o baara la i ye UNESCO ka fɛn dɔ fɔ kuma dɔ fɔ ko kɛlɛw a bɛ wuli hakɛ hadamaden kunkolo la fɔlɔ a hakili de la a b'a miiri mun de bɛ hakili yɛlɛma mun de bɛ influence kɛ hakili la o b'a fɔ min ma les hommes de culture minnu bɛ sɛbɛn kɛ minnu bɛ cinéma dilan minnu bɛ kuma radio la ani journaliste a ye baara kɛ a ye priorité kɛ an ka taa an ka jamana artiste ye mun de fɔ ɲɛmɔgɔw ye aw kana échouer peuple b'aw ko aw kana yɛrɛ yira aw kana siran aw ta ɲɛfɛ aw kana hésiter a y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an b'o sabati n'Ala sɔnna. an balona k'a fɔ Mali ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kobala Mayiga ni tun y'ale ka ɲɛ kɛnɛ kan Burkina jamana kɔnɔ na fɔra cogo na bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya Ala k'o sabati n'an bɔra ye baara min kɛra Kani Bɔzɔn n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ka maa 13 k'olu bɛlɛlen kasaraw ni na ka maa dɔw jɔngin ka dugu jeni o min kɛra Paɲangara kɛrɛnkɛrɛnna Bankasi yɔrɔ la u ye wulikɛjɔw kɛ ka taa siraw tigɛ ka marche kɛ n'o ye taama ye k'u ka dusumakasa yira o senfɛ min ye donsow ka ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ Noël tɛ sugu ye
ale ba kɛnɛ ka Noël Tesugu baara in kɛra cogo min na marche kun ye fɛn jumɛn de ye Noël Tesugu ye kuma min fɔ o filɛ. Foyi ma mɔgɔw bila nin bɔli la ni dusukasi bɛɛ de dusukasilen don dusukasi caman bɛ yen mɛ sisan ta kunba kun yɛrɛ ye Kani Bɔnsɔn attaque de yɔrɔ Kani Bɔnsɔn filɛ nin ye dɔgɔnɔw bɛɛ bɔra yen bon Kani Bɔnsɔn juste sanfɛla an y'a fɔ jihadistes ka champ d'entraînement ye yen de o faama tɛ Bankasi mara la a ma ɲɛfɔ min ye u ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a kalama u bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min groupement bɛ yɔrɔ min a bɛɛ fɔr'u ye yanni attaque ka kɛ fana a fɔra u ye mais dans tout ça u ma se ka éviter fu y'a to u taara fagali kɛ donc k'a fɔ nin armée ba in di yan an ka mɔgɔ b'i ka faga su ni tile dusu kasilen don o de la sɔgɔma o de kɛra an bɔ kun ye information kɔni yan mara la kotikɛ fitinin faama ma bɔ a kalama wa toujours n'an bɔra ka faamaw rencontrer u bɛ bɔ kuma dumanw de bɛ fɔ an ye baara ten bon ko an kana kuma dɔw fɔ ko ka transition dɛmɛ bon ni an fagali dablara an b'an da de ni an fagali dablara an n'u ye fakili bakili an kɛ teri mais an ka mɔgɔ bɛ ka faga don o don walasa an k'an da de vraiment c'est pas pour un homme hɔrɔnya tɛ sɔn a ma. An balona ka fɔ ni tun ye taamakɛlaw kɛrɛnnen na olu ka taama senfɛ Noël Tesugu ale ye kuma min fɔ o de tun ye an bɛ dugawu kɛ jamana in yɛrɛbɛla ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ na basigi lafiya la k'o sabati n'an bɔra ye Gawo mara kɔnɔ la kɛrɛnnen na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ko Hausa filɛ nin a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ in na olu maaw kɔni bɔra ni ka se ka siratigɛw kɛ u ka dusumakasa tɛ dɔ ye dɛ u ka mara yɔrɔ k'a tun kan ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ cercle de ye nka ko i ka dɔn k'o kuma min fɔra olu ye wulikajɔw kɛ ko layidu kun taar'u ye cerclew taara kulumaya la taama kunba de tun y'o ye yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma Ismail Diallo ale y'a ko ɲɛma dɔ ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kun ye jumɛn de ye min kɛra o de ye Hausa Fulani ye arrondissement kɔrɔlen de a bɛ Mali arrondissement fɔlɔfɔlɔw la k'a sababu kɛ a kɛra arrondissement ye depuis 1961 o la 2018 kana sisan e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka hakili ye min ye ka se ka cercle kuraw créer o la baaraw daminɛna ministère de l'administration territoriale u y'u ka rapport fɔlɔ min bɔ en août 2021 o la u ye Hausa Fulani de ta ka a kɛ cercle ye ko mun kama k'a sababu kɛ Hausa Fulani kun ye arrondissement kɔrɔlen ye nka o kɔfɛ anw ye ŋunuŋunu kumaw mɛn k'a fɔ ko u ye Hausa Fulani tɔgɔ bɔ yen ni ka Gabero tɔgɔ bila la anw taara an ye ɲininkali kɛ a fɔra an ɲɛna tiɲɛ don nka anw ma da la fo na waati min na u ka projet de loi sera assemblée la waati min na ou bien CNT la anw taara ɲininkali kɛ u y'a fɔ anw ɲɛna k'a fɔ vraiment ko Gabero tɔgɔ de bɛ yen anw taara anw ni CNT président de la commission administration territoriale Dr Youssouf Z anw ni a sigira ka kuma ani a ka adjoint u bɛɛ jɛra k'a fɔ anw ɲɛna ko projet min nana olu fɛ dɛ ko Gabero tɔgɔ de b'a la nka tiɲɛ yɛrɛ la ni sariya tɛ taa anw ko yala mun de kan ka kɛ u ko olu bɛna Hausa Fulani tɔgɔ de bila nɔ na o kɔfɛ anw seginna a fɔra anw ɲɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la ko pression bonyana olu kan koyi nka olu bɛna min kɛ olu bɛna dugu fila bɛɛ tɔgɔ minɛ k'a kɛ cercle Hausa Fulani Gabero anw y'a f'u ɲɛna ko problème t'a la ni o de bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw ka segin ɲɔgɔn ma anw bɛɛ ba kelen fa kelen problème foyi t'a la ja assemblée ye min voté mun de b'o la an y'a ye k'a fɔ vraiment u ye Hausa Fulani tɔgɔ bɔ a la ni ka a kɛ cercle de Gabero ye ni dun ni Mali sariya yɛrɛ de taa ni ɲɔgɔn ye e k'a lajɛ bani la loi 2012 du 23 janvier 2012 min bi a fɔ a ka article 6 na ko dugu o dugu ni a bi bɔ lahalaya dɔ la ka taa lahalaya wɛrɛ la i n'a fɔ n'a bi arrondissement na a bɛ fɛ kɛ cercle ye ou bien n'a bɛ bɔ cercle la ka kɛ région ye ko a ka chef lieu tɔgɔ o de bi da a tɔgɔ kura la i n'a fɔ Nioro du Sahel cercle don u y'a kɛ région ye waati min na u m'a fɔ ko Nioro du Sahel wa Buguni cercle kun tɛ wa a bi bɔ a ka cercle ya la don min na u ma Buguni tɔgɔ ta wa donc o sariya o de ma labato ni loi ni kɔnɔ n'an y'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ Mali ka arrondissement kɔrɔlenw bɛɛ u ka ca 200 ye u bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ cercle ye nka min bɛ mɔgɔ dusu tiɲɛ Hausa Fulani kelen Mali arrondissement bɛɛ lajɛlen cɛla ale kelen de m'o sɔrɔ donc o de ye gɛlɛya ye min a ye Hausa Fulanikaw tɔɔrɔ kosɛbɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Ismailu Diallo ni tun yali kan ye ka bɔ marabolo in kɔnɔ la a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka ko bila bɛn ni kelenya hakili segi o minɛ kɔnɔ na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛra mouvement kɛrɛnkɛrɛnnena Mali kanu olu ko k'olu ta tɛ dɔ de ko ka wulikajɔw kɛ jamana in lakanaba minnu b'an kunna ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin faraɲɛla fanga yɛrɛ ma sango bi ɲini fɛn o bɛ se ka sɔrɔ fɛn o de kɛra wulikajɔ in kunba ye a kɛra faraɲɔgɔnba ye palais des sports la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra Bamakɔ Mali faaba la o kɛnɛ kan Dala Makalu ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ an farala ɲɔgɔn kan kɛ mouvement de n'a bɛ f'o ma mouvement patriotique pour la solidarité nationale Mali kanu mouvement in sigi kun ye pour que k'an ka cɛmancɛ la fanga kɔkɔrɔ don k'an ka autorité de transition soutenir ani an ka sɔrɔsiw parce que an bɛ wagati gɛlɛn de la
an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan fara ka na don an ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka kɛ kelen k'an ka jamana bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que mɔgɔ si tɛna an ka jamana in dilan n'an yɛrɛ tɛ n'an ye kɛlɛw ni fɛnw don an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ an ka jamana tɔ de fɛgɛya donc an kɔni farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka an ka mɔgɔw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na cogo min na parce que an bɛɛ ka kɛ kɔnɔkulu ye bɛɛ b'a la société civile parti politique bɛɛ de b'a kɔnɔna la pour que k'an ka cɛmancɛ fangaw dɛmɛ ani an ka finitigilakaw olu soutenir parce que olu de bɛ sa kɔrɔn fɛ yen nɔ don o don anw bɛ lafiya la ni an bɛ ɲɛnajɛ kɛ dɔw de jɔlen bɛ ani kojugukɛlaw ɲɔgɔn cɛ sinon a tɛ se ka kɛ anw bɛ fara ɲɔgɔn kan de fɛ donc an bɛ kuma olu bɛɛ de fɛ an n'u ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana ye jamana kelen de an bɛ fɛn ci tila ani ɲɔgɔn cɛ o ye Mali de sinon bɛɛ ka fɛn y'i ta ye e ka mobili halala don i ka so y'i ta ye i ni mɔgɔ jɛ tɛ mais Mali tɛ mɔgɔ si kelen ta ye an bɛɛ de jɛ don donc o kɔnɔna la a mana ɲɛ a bɛ ɲɛ an bɛɛ de n'a tiɲɛna fana a bɛ tiɲɛ an bɛɛ donc an bɛ wele bila olu bɛɛ de ma an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an ka camancɛla fanga soutenir pour que an ka bɔ kɛlɛ in kɔnɔ Mali yɛrɛ ka survie bɛ dépend o de la. An balodan ka fɔ ni tun ye Dala Makalu kan ye kɛnɛ in kan min a ko ɲɛmaaba dɔ ye Abdoulaye Cissé o min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale CNT ma ye kɛnɛ na jagokɛlaw ka faraɲɔgɔnkulu bɛ n'o ye Sénomali o ɲɛmaaba don ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ ka jama ɲɛkɔrɔ o filɛ. Nin kɛnɛ in ɲɔgɔn ma deli ka sigi Bamakɔ yan fɔlɔ a n'a kɔrɔ min ɲɔgɔn na n b'a fɔ ka da mun kan mɔgɔ minnu ma deli ka ye nin ɲɔgɔn kɛnɛ kan olu de donna a jamana Ala barika la ka k'a tɔndenw ye. Sugulamɔgɔw ma deli ka don politiki ko la n y'a f'u ye ko a ma n'an y'a sigi k'an bolo da sen kan a bɛ kɛ anw de la f'an ka wuli ka jamana in dɛmɛ. Transporteurs bɛ kɛ an b'u fo an y'a yir'u la n'aw ma changer jamana in a bɛ to an sɛntigɛ kɔnɔ jamana in tɛ wuli. Bololabaarakɛlaw bɛ kɛ bouchers bɛ kɛ fanɛkan bɛ kɛ n'o ye mɔnikɛlaw ye karaki bɛ kɛ n'o ye école karamɔgɔw ye. Jamana in bɛ taabolo min na bi mun y'a s'an ma ne ani aw an ye baara min kɛ o de y'a s'an ma an ko a ma bɔ an ma an ka sira t'a la an ka sira t'a la o de y'an se nin ma san 30 an y'a to mɔgɔw bolo minnu y'an tereke ye an minnu ye jamana économie ye an minnu ye jamana jɔsenw ye an ko an mago t'a la an ye mɔgɔ minnu ta k'an mago t'a la n'u taara sigi pilasi dɔw la olu de y'an ka sugu feere ninnu de y'an ka forow feere ninnu de y'an fa ka duguligolow feere mais maliyɛndenw tɛ ka tɛmɛ anw kan an y'a yir'u la an b'a sen don a la an b'a pilasiw ta ni Ala sɔnna a ma k'a yir'u la jamana in bɛ se ka jɔ an b'a yir'u la jamana in bɛ se ka jɔ sinon politiki man d'an ye MPCN Mouvement Patriotique pour la Solidarité Nationale Mali kanu an y'a lajɛ an ka kan k'an sigi wa ni Ala sɔnna a ma an y'a sigi ale de bɛna kɛ Mali histoire ye ni Ala sɔnna a ma o b'o jate ka bɔ bi la ni Ala sɔnna a ma ka bɔ tugu fitinin na ka taa bila tuguba la ni Ala sɔnna a ma a bɛɛ bɛna dɔn k'a fɔ tɔn dɔ sigira Mali kɔnɔ k'o ye nin tɔn ye inchallah an b'o kɛ o ye phase dɔ ye an b'o tourner an bɛ hakɛ fitinin kɛ ko mɔgɔw fɛ phase filanan minnu filɛ fanga na bi n'an m'u dɛmɛ an y'an yɛrɛ janfa minnu filɛ fanga la bi n'an m'u yi dɛmɛ an y'an yɛrɛ de janfa nin kelen kelen o y'u ni n'u joli de di jamana ma don dɔw tɛmɛna maliyɛnden bɛ maloya Amérique ani Europe k'a fɔ ale ye maliyɛnden ye mais bi maliyɛnden bɛ waso n'a ka maliyɛnya ye bi diɲɛ kɔnɔ ka da ninnu kan a man kan k'a tɔ to cɛ fara muso kan min bɛ foro kɔnɔ min bɛ mɔniyɔrɔ la min ye minise min ye mécanicien ye bɛɛ ka wuli k'u bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka jamana sauver an ka ninnu ka transition an k'u dɛmɛ wa a bɔlen kɔ an bɛ jamana in sauver ka bɔ tɔɲɔlikɛlaw bolo cogo min an ka kan k'o kɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé n dɔgɔma Abdoulaye Cissé CNT ma don o kɔfɛ min ye jagokɛlaw ka kulu min n'o ye Sénomali o ɲɛma don a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min tɛ ka d'an ka jamana yarabɛla ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye si marabolo kɔnɔ na sanba kɔfɛ si ale mara kɔnɔ komini min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ nka ale komini na a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛra ka se ka taa cɛ dɔ sɔrɔ yen n'o y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Moribojan ka taa ale sɔrɔ a ka yɔrɔ la maa dɔw fɛ ka taa marifa ci ale la a kɛra i ka dɔn k'a fɔ kari o fitira fɛ ne ka dugu jɛ kununko ntɛnɛn na ka taa Moribojan sɔrɔ a ka foro la ko fo ka taa marifa ci a la a yɛrɛ donso ye o kɔni kɛra a yɛrɛ jijara kosɛbɛ maa minnu nana nɔfɛ n'o ye mototigiw ye olu tun ye maa 8 de ye moto 4 u nana marifa ci a la a ka foro la a yɛrɛ y'i ka marifa ta u ye marifa ci ɲɔgɔn na u sera ka taa ni moto 2 ye moto 2 donsokɛ in ka wulikajɔ fɛ o moto 2 tora yen nɔ fo ka n'a kɛ ka wele bila donso wɛrɛw ma olu ka na renfort fo nin yɔrɔ in na bi u kɔni bɛ wulikajɔ la fɛn in kɛra cogo min na ka se k'u tɛgɛ da kisɛ kan jɛngɛnna jira ale ka radio min bɛ sikaw fɛ sanba kɔfɛ o ɲɛma
ale b'an bolo nin waati la nɛgɛ k'a b'a ɲɛfɔ an ye e yɛrɛ jɔn fɔlɔ. Ne tɔgɔ ye Adama Sakumana ka bɔ si radio Yɛrɛkura. Radio Yɛrɛko ne y'a directeur ye. An ye kunnafoni sɔrɔ ko Tabara Ŋwa marabolo kɔnɔ na ko wulikajɔ dɔ kɛra yen nɔ, a ko kɛra cogo di? Ablaye Kulubali an nana kɔɲɔ de la Famanakaw fɛ. An ye kibaruya sɔrɔ dugu min bɛ yen u b'a fɔ ko Tabara ni ale bɛ commune min fɛ n'o ye Ŋwa commune ye. A bɛ san de fɛ. An balimakɛ dɔ bɛ yen u b'a wele ko Tabara Moribojan. Yiriforo bɛ ale fɛ dugu Sokora a bɛ to ka taa a yɛrɛ lafiya ye k'a ka nakɔw sɔn. Maajugu dɔw kɔni bɛ yen olu bɛ k'ale pɛlɛ. Olu de taara bala ale la yen sa k'a to a ka jiriforo kɔnɔ ko mototigi 4 mɔgɔ 2 maa 8 ka bɛn ni 18 heures waati ye n'o ye fitirida waati ye. Olu kɔni don sisansen da fɛ dɔrɔn olu ye mugu jɔ Tabara Moribojan na. Bɛɛ ye mugu ci ta fan fɛ a y'a sɔrɔ a yɛrɛ labɛnlen don a ka marifa b'a kɔrɔ. A fana y'a ka marifa ta ko k'u jaabi. O kɔnɔna na sa fɛn min ye Tabara Moribojan ye ale kɔni a timinajara ka mɔgɔ ninnu lasegi dɔɔni fo u taara ka jɛngɛ ka bɔ u ka motow kan. U kɔni sera ka taa ni moto 2 ye nka moto 2 kɔni awa Tabara Moribojan donna u ni moto 2 ni ɲɔgɔn cɛ. O kɛra sababu ye u taara k'u ka moto 2 to Tabara Moribojan bolo. O y'a jira k'a fɔ bali perdi fana ye denmisɛnnin mɔgɔ 2 sɔrɔ ka olu mandigi. A wulikajɔ senfɛ maa ma to a la. Moribojan ye ale yɛrɛ ye donso de ye. A bɛ komi maa lakodɔnlen don kosɛbɛ u bɛnna u bɛ maa in kɔni tɛlɛ. A kɛlen mara in kɔnɔ a fɛn min ye sigida donso tɔw ye sa ale kɔni ye wele bila olu ma sigida donso tɔw y'a magoya sigiyɔrɔ la. O kɔni kɛra sababu ye ka se ka jɛkulu sinsin o yɔrɔ bɛɛ ka maa ninnu kɔni k'u nɔbɔ ka se bi ma kɔni maa ma sɔrɔ k'a fɔ maa min minɛna nka o ko ninnu bɛ sen na u bɛ k'a ɲɛɲini. Bamanan yɛrɛ ka bɔ yen nɔ ka taa se Ŋwa commune kɔnɔ sigida donso minnu b'a kɔnɔna na bɛɛ k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kɔni bɛ ka kɔlɔsi ka jateminɛw kɛ yalasa fɛn min b'a to ni ɲɔgɔn na wɛrɛ kana se ka kɛ an ka sigidaw la. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala kɛra ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. Ni tun ye radio Yɛrɛko ɲɛma Sandoro ani Karanela sanba kɔfɛ Sikaw fɛ min bɔra ka kɛ cercle sisan radio in bɛ yen o directeur ni y'a sɔrɔ Adama Santumana ni tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na fɛn fɛn ye basigi lafiya ye an bɛ kulo n'o su ni tile Ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka kɛnɛya tigilama wulu ka bolo fara dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na wulikajɔba kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara kɛtaw ye mun de u sera ka mun ni mun de kɛ ka se k'o ɲɛfɔ maaw ye a kɛnɛ kan Amadu Jalo a min y'a ko ɲɛma ye baara minnu bɔra ka k'u fɛ ale b'a da tu a la n ka lamɛn. A yira k'a fɔ ko san 2022 la baara caman kɛra résultat ɲuman sɔrɔla an ka laɲinibaw ye fɛn fɛn ye an tɛmɛna a tilancɛ bɛɛ kan n'i ye consultation mɔgɔ lajɛ jateminɛ o b'a ye k'a fɔ ko an tun ka laɲini maa 12 ye an ye maa 13 sɔrɔ o la k'o furakɛ n'i ye an ka centre d'éducation kinésithérapie n'o lajɛ an tun ka laɲini ye maa 20 ye mais an ye 25 sɔrɔ o la gɛlɛya mun b'an kan o y'a ye an ye 2022 kɔnɔ crise CEDEAO tɛmɛlen donc état obligera ka collectif budgétaire kɛ o ye ka dɔ bɔ service ka sɔrɔ la o gérant kan dɔɔni mais o m'an bali an ka se k'an ka activités bɛɛ mener ani an ka gɛlɛya wɛrɛ min ye an ka centres régionaux ni wɔɔrɔ de b'an bolo Kayi Sikaso Segu Mopti Tɔnbukutu Gao mais saba la Kayi ni Sikaso ni Segu olu mɔgɔ t'an bolo yen fɔlɔ pour que k'olu la tourner kosɛbɛ ani crédit de fonctionnement t'an bolo an minnu bɛ se k'an dɛmɛ an ka centres bɛɛ la fonctionner donc an ka laɲini ye mun ye san 2023 kɔnɔ an bɛ fɛ an ka Kayi centre in k'o jɔ parce que an ye budget sɔrɔ état ye budget d'an ma an kan k'o jɔ k'o bonya ka kɛ i n'a fɔ Mopti bɛ cogo min na centre régional ka a bɛrɛ bɛn a ka région ma a ka se ka furakɛli fɛn bɛ kɛ sɔnniya minɛ a ka se k'o kelen kɛ Kayi donc o bɛna kɛ baara belebele y'an bolo o bɛ kɛ nisɔndiya y'an bolo. An balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Amadu Jalo kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ɲinifɛn Ala k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye festival min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ Wasolonkaw fɛ yen o kunnafonidi baroba bɔra ka kɛ min bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin dɔgɔfuranya in yɛrɛ kɔnɔna la mars kalo daminɛ na o sen fɛ o Musangare a ye ɲɛfɔli kɛ baara in kan festival in kun ye mun de a n'a ye mun se Wasolo ma o Musangare kuma min fɔ o filɛ. Wasolo y'a si bɛɛ kɛ ka diɲɛ la sawa ka diɲɛ la tulonkɛ Wasolo ma foyi sɔrɔ o nafa la sisan an b'a fɛ k'o nafa ɲini o nafa ɲinini ye mun ye n'i ye fiwa daminɛ don lajɛ ani bi n'i donna Wasolo i bɛ danfara belebele ye hôteliw bɛ ka wuli fan bɛɛ so ɲumanbaw bɛ ka wuli fan bɛɛ donc an bɛ diɲɛ fana ta ka na an ka jamana kɔnɔ pour que k'a yirula Wasolo ɲa an bɛ t'o yira ɲinan min yɛrɛ farala kan n'o o ye spécial un peu pour moi o ye le fait que an ye Alifarika ye cɛ belebeleba ye jamana nin kɔnɔ min ye koba kɛ jamana in ye
ka sɔrɔ ka t'i da a ye mun kɛ jamana ye parce que n'i ye jamana labɔ ka yira diɲɛ la i ye koba de kɛ jamana ye i sarata hali jamana bɔ parce que jamana tɔgɔjugu bɛ yɔrɔ mun na e bɛ taa jamana image ɲuman de yira ye ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye ala ye jamana dɔ de d'an ma barika bɛ jamana min na n bɛ bɛɛ deli ala n'a kira kama bɛɛ ka ɲinɛ a yɛrɛbakun kɔ an bɛɛ ka miiri mali la bɛɛ an ka bɛn an balodan k'a fɔ nin tun ye Umu Sangare a y'a fɔ cogo min na foyi tɛ min bɛ bɛn bɔ an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen an ka jamana a bɛ taa ɲɛ nka kuma min na dɔw b'a fɛ jamana ka taa ɲɛfɛ o waati kɔnɔna na dɔw bɛ tɛgɛrɛba fo la ten walima dɔw b'a fɛ jamana ka taa ɲɛfɛ dɔw bɛ ka jamana sen sama o de bɛ kɛ sababu ye an taa ɲɛ bɛ gɛlɛya ala ka hakili ɲuman n'an bɛɛ lajɛlen ma jamana in k'a basigi n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kana na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ Tunisie jamana kan bi fɛn min ye wuli ka jɔ ye o bɛ Tunisie jamana kɔnɔdenw fɛ ka ɲɛsin u ka jamana kuntigi Kayidi Sayidi ma k'a ye kumakan min ta ka ɲɛsin farafinw ma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya tunganakɛw ma o kɛra sababu ye Tunisie jamana kɔnɔdenw bɔra ka wuli ka jɔ kɛ k'u tɛ jɛ ni farafinw toni ye u ka jamana kɔnɔna la o kɛra sababu fana ye mankan wulila u ni farafinw ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na fɛn min ye Tunisie jamana kuntigi yɛrɛ n'ale ye Kayidi Sayidi ye ale bɔra ka lasɛkɛ ka yira farafinw na k'u ka basigi ni bɛn nati ko n'ala sɔnna ma ko fɛn min ye bɛn ni kelenya ko bɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ diɲɛ tɔnba ka bolofara min bɛ manamafɛnw carili ale ni ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli kama n'ale bɛ wele ko ONUDC ale ka jateminɛ sɛbɛnw na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye maramafɛnw ani kɛlɛkɛminɛnw carili ye diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saheli jamanaw kɔnɔ k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka se ka dan sigi olu ko ninnu na cogo min na o kɔfɛ an bɛ taa Nigeria jamanakuntigi kalata jaabiw kun man kɔnɔnen kun don kabiri karidon wula fɛ fɔ ka taa bila kunu sɔgɔma la jirala k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya dɔɔni ko o donna baara taabolo la nka ko fɛn min ye jaabiw ye ko o bɛna bɔ ka di jamana kɔnɔdenw ma kalata kun fɔlɔw la o kɔfɛ an bɛ taa Itiri ni tasuma kasara ye min kɛra Itiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin station dɔ ma a kɛra sababu ye maa 5 ɲɔgɔn ko olu juginna kosɛbɛ nka jaabiw la fɔla jirala k'a fɔ ko maa ma bɔnɛ a ne la ko maa juginta ko o de juguyara kosɛbɛ fɛn min ye maa 5 ye ko olu de juginna kosɛbɛ kosɛbɛ ni waati na wuli ka jɔw bɛ sen na ka ɲɛsin k'u min y'a to ni tasuma kasara in sɔrɔla cogo min na an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala la kasara fɛn fan an ka jamana walima diɲɛ jamana wɛrɛw ala k'an kisi kasaraw ma jamana in an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila ni tasira bɛɛ la gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi ala ka diɲɛ kɔnɔna na ka basigi lafiya ala ka sabati anw yɛrɛ ka taa se maa o maa ma jamana in ala k'a basigi ala k'an bɛɛ lajɛlen lafiya an ka sigidaw kɔnɔna na Siri Kulubali Sira Siribe ni ala sɔnna ma olu bɛ kalan bulon kɔnɔna na ni waati na taama dɔ senfɛ min bɛ n'u ye san marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman se ka na ɲuman sɔrɔ yan